Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. An lamɛnbaaw ani yantuma a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kana na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma du tuloma projet maaw farala ɲɔgɔn kan ka se ka baarakɛlenw ka olu fɛsɛfɛsɛ baarakɛtaw ka jɛ k'o bolo da an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sifinnakaw ka se ka u kala bɔlɔlɔ labaarali la waasa ka se ka bɛn ani kelenya ka se k'o sinsin an ka jamana kɔnɔna na o baaraw nun donna an bɛna kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalalu kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na projet du tuloma maaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan kalo damadɔ baaraw kɔni kɔfɛ ka se ka sigi ka baarakɛlenw ka olu fɛsɛfɛsɛ baarakɛtaw ni ka jɛ ka o kɔni bolo da du tuloma ni o kɔni an balaka minnu kɔni jɔlen don ni du kɔni bɛ u kɔ la ka se ka u kɔkɔrɔma don u bɛ se ka du in kɔni ta cogoya min na o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye u y'a jira k'a fɔ baaraw kɔni caman kɔni kɛra projet in ale kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ projet in yɛrɛ kuntala janya o ye san 5 bɔɲɔgɔnko ye laɲini min bɛ a la o de ye an ka jamana tɔgɔdala musow olu ka se ka u yɛrɛ ta min ye musaka ko ta fan fɛ u kana dulon maa wɛrɛ kɔni na nin kɛnɛ na min ye projet in ale kɔni ɲɛmaaba ni o ye Abubakar Sumare ye fo ka taa se madame Jaminata Singare ma ni ale kɔni ye baarakɛla ye Canada ale lasigidenso la ninnu bɛɛ kɔni jɛra ni ka dantigɛliw kɔni kɛ ka jira k'a fɔ projet in baaraw a waaɲɛw ka ɲi. Association Play Mali maaw u ye sigi dɔ kɛ sigi min ni o kɔni tara ka ɲɛsin an ka jamana sifinnakaw ma waasa ka se ka u kala bɔlɔlɔ ale labaara cogo ɲuman na ka se ka bɛn ani kelenya ani ɲɛmaya tacogo ka se ka o kɔni jira an ka jamana sifinnakaw kɔni na o kɛra u ka sigi kɔni senfɛ sigi min ni u k'a ma ko forum sur la citoyenneté numérique fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin sigi kɔni senfɛ a jirala k'a fɔ sifinnakaw olu jɔyɔrɔ kɔni ka bon jamana bɛn ni kelenya ani kotoɲɔgɔn tala sinsinni kɔni na ka se ka olu kɔni kala bɔlɔlɔ labaara cogo ɲuman kɔni na o bɛna kɛ sababuya ye ni ka yiriwa kuntalajan ka o kɔni jidi an ka jamana kɔni kɔnɔna na u ka nin wulikajɔ kɔni kɛra min hukumu kɔnɔna na o de ye fasodenw ka kɛnɛ o kɔni min kɔni kɔkɔrɔma donnen don jɛkulu fɛ jɛkulu min n'an ko ale ma ko FAMOK a kɛkun de ye sifinnakaw olu ka se ka kɛ jamana in yiriwabagaw ye. FAO ale ka lasigiden minnu bɛ an fɛ yan nɔ ka taa fara Banque mondiale maaw kɔni kan u farala ɲɔgɔn kan ni ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ sigi min ni o kɔni bolila bagan mara ani mɔni kɔni kana na fɛn min ye u ka nin sigi kɔni senfɛ u y'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na bagan mara ni mɔni o bɛ se ka kɛ sababuya ye ni ka jamana in kɔni yiriwa sira caman kɔni fɛ o de la u sigira ka hakili kɔni jagabɔ degun jumɛn de bɛ bagan mara ni mɔni na an ka jamana kɔni kɔnɔna na o degun ka hakiliw jagabɔ o kan waasa ka se ka fɛɛrɛw kɔni sɔrɔ ni ka o sigi sen kan waasa maa minnu ni olu ka baara kɔni ɲɛsinnen don mɔni ni bagan mara kɔni ma ka se ka u dɛmɛ cogoya min na fɛn min ye u bɛ se k'u ka baaraw yiriwa cogoya min na laɲini min bɛ nin na o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na bagan mara ani mɔni ka se ka o kɔni kɛ dunkafa sabati sira dɔ ye fo ka taa se min ye ka baara di sifinnakaw kɔni mɔ ni ka se ka jamanadenw kɔni bɔ nɔgɔ la. An ka jamana gouvernement ye tile 3 sigi nun don ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don ka se ka yiriwa kuntalajan ani fɛɛrɛ kuntalajan kɔni ɲini jamana kɔni ye fɛn min ye o sigi kɔni senfɛ gouvernement ani ni maa ninnu kɔni sigira ka se ka hakiliw kɔni jagabɔ a kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo minisiri min ka baaraw ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatili kɔni mɔ ni o ye Asan Bajalo Ture ye a kɛnɛ kana na an ka jamana kolatigɛbaw ka taa se buna adamadenya baarakɛlaw kɔni mɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka baaraw kɔni boloda baara min bɛna kɛ sababuya ye ka maaw dɛmɛ maa minnu ni gɛlɛya ni tɔɔrɔjogo kɛra sababuya ye ka u bɔ u sigiyɔrɔw la an ka jamanaw kɔni kɔnɔ yan n'an ko ma ko déplacé interne fo ka taa se maaw ma maa minnu ni basigibaliya kɛlɛ don sababuya ye ka degun kɔni lase o tigilamɔgɔw kɔni ma ni baara in kɔni senfɛ an ka jamana gouvernement ka laɲini ye min ye ka se ka jaabi kɔni sɔrɔ gɛlɛya min bɛ buna adamadenw kɔni kan an ka jamana
kɔni kɔnɔ waasa yiriwa kuntalajan o ka se ka sɔrɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u kɔkɔrɔma donnen don nin baara in na min ye diɲɛ tɔnba Nations Unies maaw olu kɔni ka baara bolodaden min ɲɛsinnen don yiriwa baaraw kɔni ma o de bɛ ka u kɔkɔrɔma don u ka nin wulikajɔ in na. Sage-femme olu tɔgɔla don ɲɛnɛmayara an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye hukumu kɔnɔna na babuse min tara o tɛ dɔwɛrɛ ye jɔdaba min bɛ sage-femme na an ka jamana kɛnɛyako sabatili la ka se ka o kɔni dankɛnɛmaya ni ka se ka fɛn min ye ka kɛɲɛ ni an ka jamana bɛ lahala min na nin kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatili ani yiriwa kuntalajan kɔni mɔ ni o ye Asan Bajalo Ture ye a kɛnɛ ka na an ka jamana marabaw ani dɛmɛbagaw ka taa se musaka bɔlaw mɔ u bɛɛ kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kɔni ka na ni ka se k'a jira k'a fɔ an ka jamana sage-femme u bɛ jɔdaba de kɔni na fɛn min ye kɛnɛya sabatili kɔni hukumu kɔnɔna na. Fɛn min ye an ka jamana in kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ sage-femme minnu kɔni bɛ yen nɔ maa 203 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni taara san 2022 ka taa bila san 2023 kɔni na ni INFP kɔni ani dɛmɛbagaw olu ka kɔkɔrɔmadon kɔni ye o kɛra sababuya ye ni ka maaw kɔni dɛmɛ ni ka kɛnɛya kɔni sɔrɔ jamana in ale fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko an ka jamana bange kɔni ko dɔ farala o kɔni ka sababuya kɔni kɛ maa minnu kɛmɛ sigi la minnu kɔni bɛ jigin min kɔni dɛmɛna jiginni kɔni senfɛ 100 sigi la 61 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni dɛmɛna sage-femme kɔni fɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ o bi kɛ sababuya ye k'a jira k'a fɔ san tɛmɛnenw kɔni ta min kɔni farala kan k'o bɛ taa sigiyɔrɔma 3 bɔɲɔgɔnko kɔni na o b'a jira k'a fɔ ko an ka jamana kɔni kɔnɔna na muso minnu ni olu kɔni bɛ dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ sage-femme kɔni yɔrɔ min ye ko a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa 100 sigi la maa 87 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni bɛ dɛmɛ kɔni sɔrɔ jamana in kɔni kɔnɔ jiginni ale kɔni senfɛ. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ ko kɔngɔ kɔni kun dalen don jamana 13 bɔɲɔgɔnko kɔni ka na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ o jamanaw kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la PAM olu de kɔni ye a jira k'a fɔ ko kɔngɔ ni minɔgɔ k'o kɔni kun dalen don jamana minnu kɔni kan juin kalo ka taa bila novembre kalo san 2026 kɔni na o ye jamana 13 ye olu la min ye Sudan du Sud Yemen Gaza Haiti ani faso Maliba ko kɔni bɛ ni jamana ninnu kɔni na o de la diɲɛ tɔnba Nations Unies ka cakɛbondaw u b'a la ka welewelemadaw kɔni kɛ waasa dɛmɛ bɛ se ka ta ka ni jamanaw sɛgɛrɛ cogoya min na. Diɲɛ tɔnba Nations Unies u ka cakɛbonda min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ bunadamadenya dɛmɛ kɔni ma a y'a jira k'a fɔ ko maa caman de kɔni bɛ minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la Palestine ale kɔni jamana kɔni kɔnɔna na ka kɛ ni an bɛ waati min na ko sisan gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ jugu ko kɔni waralen don jamana min kɔni kɔnɔna na fɛn min ye ko bunadamadenya lahala ko a tɔ b'a la ka gɛlɛya ka taa fɛ. An bɛ taa Venezuela ale kibaruyaw la a jirala k'a fɔ min ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ min kɛra u ka jamana kɔni kɔnɔna na a kɛra sababu ye maa caman kɔni bilala min ye degun ani tɔɔrɔ kɔni kɔnɔna na o de kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye a yira k'a fɔ Venezuela kɔni kɔnɔna na ko fiɲɛba min kɔni wulila a kɛra sababu ye ni ka maa caman ka sow kɔni bin maaw kɔni kan hali sisan ko ɲininiw kɔni b'a la ka kɛ waasa maa minnu ni olu bɛ gɛlɛyaw la olu bɛ se ka bɔ gɛlɛyaw la cogoya min na. UNICEF olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko mako bɛ dolari wari miliyari 7 bɔɲɔgɔnko de kɔni na waasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin maa 73 bɔɲɔgɔnko ma bunadamadenya gɛlɛya selen don maa minnu ma san 2026 kɔni kɔnɔna na ko ni musaka ninnu bɛna kɛ sababuya ye ni ka maa caman de kɔni bɔ degun na ni k'u wuli k'u jɔ u sen kan. An lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Banimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la.
Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.